protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Agence Dunia Travers Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye
aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Arabaye juin kalo tile 3 samba 2026 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi kunnafoni bɛna na lasaw ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ Jani Soba ale kɔnɔna na an ka kuma la kumabaw diinɛtigiw ni laadatigiw ko k'olu sen don lakanako la ministre bɛ mara kama bɔli kunna ani min b'an ka jamana kɔnɔ lakana kunna olu ni olu masalala kunungo o ministre so ale kɔnɔna na defu hukumu kɔnɔna bangasikaw fɛ denmisɛnnin 100 olu ma ye defu kɛyɔrɔ la fɔlɔ dɛ an da du tale do yɔrɔ min ye bafo kan kɔnɔna ye maa minnu bɛ taa don ka taa seyi kɛ n'a bɛ fɔ ma ko recrues o binani ko olu gɛnna kun jumɛn na an da do o la Mali ni Burkina ani AES jamanaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa maanifinw n'u bolo minɛw bɛ se ka taa ni ka segin kɛ cogo min na lafiya la AES jamanaw kɔnɔna na kunungo Burkinakaw ka ministre fɛɛrɛ minnu b'a bolo ale y'o da yira anw ka jamana kɔnɔna lakana ministre la Niger tɛmɛnen kɔfɛ min ye Benin jamanakuntigi kura ye Romuald Wagandami ale taara kunungo Burkina Faso kaw fana fɛ o y'a sɔrɔ min ye Nigeria a tun ye yen baara kɛ ka ban yala sa ka fɔ bi Falaye ko taji sɔngɔ ka gɛlɛn an ka marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na marabolo minnu don an n'an da don la n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ kɔni aranjɔba bɛ ka nɔgɔya kosɛbɛ gasoil yen tɛ hali bi farikolo ɲɛnajɛ min ye joliba ye Falaye a y'a bɛɛ ca dɛ aw b'a fɔ nin de ma ko double sage coupe ni championnat ayiwa maître Basalou ka maaw k'u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ k'a sɔrɔ san daminɛ tun ma ja joliba la dɛ compétition africaine na joliba yɛrɛ jouera ni laban ta a kun tɛ ka se ka bi don yɛrɛ esar min yi fanga bɛɛ di o ma ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ale tɛgɛlankolon bɔra ɲinansan kɔnɔna na donc fédération malienne de football fana ye bataki bɔ kunungo Falaye k'u kun ye maa min sugandi ko ka k'an ka dege karamɔgɔ ye n'o ye Kongokaw ka Jean Florent Ebenge k'ale ko k'a tɛ se ka na ko a ka sokɔnɔmaw a ka dudenw k'olu ma sɔn Falaye est-ce que wari b'anw bolo a bɛ ne hakili jigin i ka kuma de la i kun ye min fɔ yanni an ka taa maaw bila a ye na ni appel ye anw bɛ taa dɔ nɔfɛ dɔrɔn bon ni ne bɛ anw bolo i bɛ se ka k'an ka entraîneur ye an k'a kɛ a banna papier ka k'a tigi la dɔrɔn olu y'a dayɛlɛ dɔw nana olu yɛrɛ nana an ka musaka min dɔrɔn olu ka papier sama ka bɔ Falaye wari dadɔnnen don min bɛ jamana bolo dadɔnnen don fédération ko sisan k'ale bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ko ka wari ɲini dɔ sigi sen kan k'u bɛ tɔnɔ dɔw sɔrɔ yɔrɔ dɔw la ko k'olu fana ka kɛ ka dɔ in dafa n'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ Aigle fana olu bɛ fara ɲɔgɔn kan min na Antaliyakaw fɛ Turki ko ndolatira 5 ma se ka kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ dɔw ta ye banako ye dɔw ta ye u ka yɛlɛmaliko ye an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na maaw ka se ka faamuyali k'a ko la nin ye an donkan ye Falaye ko foyi ti fandan ni malo tɛ kungo nabaliya kɔ bamananw ko ɲɛ ka di keguyara cogo o cogo
a jatigila o ye kɔlɔsilikɛbaa ka so ye Mali foroba baarakɛyɔrɔw bɛ cogo di bi Mali kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔw bɛ cogo di bi Mali baarakɛyɔrɔw yɛrɛ bɛ cogo di bi Falaye Blanc-Yɛrɛma Tɔn-Yɛrɛma Somaya ko Limana ko teri ko bɛ ɲini ka na anw ka faso cakɛdaw bɛɛ lajɛlen ci Falaye min ye anw ka baarakɛyɔrɔbaw la ye an ka minisirisobaw la ye an ka jago yirikɛbaw la ye Falaye ko kibaruya cɛjugu baarakɛyɔrɔ bɛ dafiri ni ko minnu ye Falaye ɲɛmaa de b'o mɛn fo laban na kuma tɛ bi min ye anw ka minisiriw ye olu caman t'a fɛ a ka f'u ɲɛna ko ayi baarakɛyɔrɔ ɲɛmaa maa tɛ se ka t'i jɔ ale ma ka fɔ ko nin ko in ti bɛn ko ye patron o ye e gɛnnen ye ka bɔ baara la a b'a mɛn don min o b'a sɔrɔ min ye baarakɛyɔrɔ maa bɛɛ lajɛlen b'a fɔ anw bolo ko patron e b'a kalama koyi o don de e b'a mɛn Falaye mun nana ni nin bɛɛ ye anw yɛrɛ bɛ maa minnu ta ka don an ka baaraw la Falaye an denw an tɛnɛmusodenw an balimamusodenw an teriw an filamaɲɔgɔnw an buranw k'an kɛlen don k'olu de kɛ bi k'an ka baarakɛyɔrɔw fa wari fana o ko nana na fara o kan min ye maanifin ye ɲanginibaliya o fana bɛ a la Falaye ko ɲɛmaa Mali la n'i ko k'ale ka kimɛli kɛ kimɛli bɛ taa bolo maa minnu kan o y'a yɛrɛ nangamaw ye Falaye ni min t'a filama teri ye o y'a muso dɔgɔnin den ye walima a balimakɛ dɔ den don walima dɔ ye ale yɛrɛ lamɔ k'a to kalan na Bamakɔ ya Falaye o ka dukɔnɔden lagarenin nalen don nun tɛ se ka bɔ min na o nalen don ko n'i ko ka ɲangini kɛ k'a b'a fɔ ko siɲɛ wɛrɛ ko n'a seginna kan k'a m'a ɲangi Falaye k'u bɛ t'o la fo min ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ bɛ dafiri a bɛ yobo yaba suyɛni bɛ caya yuruguyurugu bɛ caya dunko juguya bɛ caya nin bɛɛ la min ka jugu Falaye ko Mali minisiriw caman tɛ tiɲɛ fɛ dɛ kankɔrɔsigi ka ca nka min bɛ se k'a fɔ monsieur le ministre nin man ɲi nin ka ɲi ko fo n'i y'o ɲini dɛ wa gɛlɛya ye min ye Falaye minisiri nagakɔrɔmɔgɔ bɛ y'a yɛrɛ ka dukɔnɔmaa ye a teri siraw balima siraw limana siraw a ka dɔgɔ yɔrɔ la ban a bɛ ta k'a fɔ ko maa min bɛ nin ko in dɔn k'a dɔngɔla kari Falaye an y'an t'o la diinɛtigi dɔw fana olu boloma yɛlɛmatɔ maa dɔw ye jɔyɔrɔ sɔrɔ n'olu ka kɔlɔsi juru ye olu fana ko sa k'an k'an sinsin nin baarakɛyɔrɔ in kan an k'a filenkolon ci k'a da kolon ci directeur jɔyɔrɔ minnu bɛ yen biroba jɔyɔrɔ minnu bɛ yen nafolo sɔrɔ yɔrɔ minnu bɛ yen n ka kalandenw bɛ yen moridenw bɛ yen min y'an ka kitabu kalannaw ye olu dɔw bɛ se ka sɔɔri ye sabula u bɛ ɲɛɲini dɔ ko dɔw la Falaye olu fana niyɔrɔ sigilen don fɛn fɛn bɛ tila fanga fɛ o ta bɛ bɔ ka d'u ma k'an bɛ bɔ nin bɛɛ kɔnɔ tuma jumɛn k'an yɛrɛ kɛ maa ye dɛ sisan mun nana tɔ bɛ juguya Falaye o ye anw fana anw ye bamananw ye anw ye maninkaw ye anw ye kɔrɔbɔrɔw ye anw ye fulaw ye an fana y'an ka tɔnw sigi o tɔnw fana kɔnɔna na Falaye kuma caman olu fana b'u ka cadre ka promotion kɛ dɔngɔnɔ don n'a gɛnna ka bɔ yen an bɛ taa ministre an bɛ taa président nɔfɛ fula don u si de bɛ u tɛ se ka wuli ka bɔ a nɔ na fiyewu o tuma an ye mun kɛ Falaye ko n'an ma bɔ nin kɔnɔ n'an ma nin dabila n'an ma nin ko ninnu nɛmɛ an ka baarakɛyɔrɔ bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye min yɛrɛ ka jugu o ye ko kimɛli de tɛ anw fɛ yen minisiri tɛ jigin ka ɲininkali kɛ directeur tɛ jigin ka ɲininkali kɛ wa ko kabakoma yɛrɛ ye min ye Falaye waati dɔ la i bɛ se ka minisiri dɔ n'a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen sigilen lajɛ kelen kɛnɛ ka ten o don kɔrɔ baara tɛ kɛ o baarakɛyɔrɔ la maa o maa mago bɛ minisiriso la k'u bɛɛ lajɛlen bɔlen don minisiri bɔlen chef de cabinet bɛ yen min ye secrétaire général bɔlen don hali anw plantɔw fɔlɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛnɛ kan sabula pɛrɛjɛmu de bɛ sɔrɔ a la an m'an tɛgɛ nɔ dulokikan bɛ bɔ bi o de nɔfɛ sabula ala ni sɛbɛnnikɔrɔ burama sababu dɔ farala o wari kan Falaye bi in na ni mission bɛ yen n'i ma farati i ka minisiriso bɛ sɔn ka ci k'a k'a sababu ye ko baara jumɛn bɛ kɛ anw ka faso baarakɛlaw fɛ Falaye ɲangini tɛ baarakɛyɔrɔ min na maa tɛ ɲininka baarakɛyɔrɔ min na yɛrɛmabila bɛ baarakɛyɔrɔ min na dunko juguya ni yuruguyurugu fo n'a sera kiiri tigilamɔgɔw ma Falaye n'o tɛ a ɲɛnabɔ man di ko hali yen yɛrɛ ko nka bɛ kuma na nka anw tɛna don nka kɔnɔna na sabula min ye cybercriminalité ale sigilen don k'anw kɔnɔ k'an kana ja ta an kana foyi kɛ maaw ka taji suɲɛ an k'u ye k'u to yen an ka fara maaw la Falaye an ka baara tɛ daliya bɛ bɔ min k'a yira k'a fɔ ko dunko juguya ni yuruguyurugu bɛ sen na an ka jamana bɛ nin de la dɛ Falaye maa caman kun jigila sigira k'a fɔ min ye furancɛla fanga ye sɔrɔdasi fanga don u n'a yira maaw la k'a fɔ ko min tɛ bɛn o tɛ bɛn Falaye k'an y'an nɛn don olu fana kɔrɔ k'u yɛlɛma k'u kɛ maa wɛrɛw ye sɔrɔdasi n'ale y'i bila baara la a kimɛli a b'i ɲininka a la nka a senna ka suma ko min filɛ nin ye an ka faso baarakɛyɔrɔbaw u b'a fɛ ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan jamanadenw nikanko ye min ye an b'a fɛ fɛn minnu ka kɛ teliya la an b'an sanga jamana minnu ma Falaye an ka nin mara taabolo in tɛ se ka an wasa anw kɛlen don k'an ka fanga sigi cogo min
k'an ka baarakɛyɔrɔw dilan cogo min k'an ka jamana yɛrɛ sigi cogo min fala ye cɛ an k'a kun bɛ Kasimu bolo baara la a bɛ se ka kɛɲɛ o ma wa a ye taa nɔfɛ an n'an si bɛɛ ale bɛ se ka mun bɔ ninnu da la n k'ale tun b'u bolo baara la a y'a fɔ a ɲɛna ko Kasimu yɛrɛ de ko k'an ka na fala ye nin de kɛlen don k'an sɛgɛn an yɛrɛ ɲɛna ko maa wɛrɛ nɔ don an bɛ maaw jalaki dɛ an bɛ fɛn caman fɔ maaw ma dɛ nka belebeleba an yɛrɛ la dɛ ɲɛmaaw u k'u jɔ u ɲɛmaajɔyɔrɔ la fala ye maliden mago bɛ min na bi o ye ale yɛrɛ bɛ se k'a ka baara kɛ cogo min k'a ka dahirimɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma sɛmɛ maa la o bɛ kɛ ni mun ye faso cakɛda minnu bɛ yen faso baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen jamanadenw bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ ye fɛn minnu ye fala ye olu ka kɛ jɛlenya kan jɔnni tun bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko tajiko bɛ kɛ tan anw ka jamana kɔnɔ miliyari 3 kalo o kalo o sen tɛ sɔrɔdasiw minnu sara o sen tɛ sofɛri minnu sara o sen tɛ paranti minnu sara o sen tɛ jamanaden minnu y'u ni di o sen tɛ wulikajɔ min bɛ sen na bi maa minnu bɛ ka baara kɛ yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ fala ne hakili la premier ministre kun ko yan ko taji in ye an joli ye dɛ wa an joli bɛ ka suɲɛ dɛ monsieur le premier ministre a bɛ ka tɔnɔma da dɛ mali marabolo bɛɛ bɛ kule la ko baara kɛcogo man ɲi munna sabula ɲɛmaaw t'u jɔ ɲɛmaajɔyɔrɔ la fala ye ni n ko ɲɛmaaw bolofaraw didilen don maa minnu ma n'o tɛ jamanakuntigi n'a ka maaw y'u seko kɛ dɛ n'u tɛna taa ta k'a d'a ma ale kelen tɛna se k'i tila 107 ka taa nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ nka a ka to k'i kun suuli fala ye k'an lajɛ an bɛ dabolo min na an bɛ ka baara minnu kɛ yaasa ɲɛ ka sɔrɔ nin ko dɔw la. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. fala ye ko n'i taara baarakɛyɔrɔ k'u bɛ ɲininka ko jɔnni ye bila ka na walima i t'i to an ka daraka dun fɔlɔ aw nana retard la ka bɔ aw ka so aw bɛna daraka dun baarakɛyɔrɔ la wolomasiri tabaw olu ka dagatigi n'o ye Jean Élisée Daw ye min ka kɛ ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka fala ye min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka baaraw hukumu kɔnɔna na u ye wulikajɔ belebeleba kɛ Seware marabolo kɔnɔna na nin kalo in tile fɔlɔ n'o bɛnna ntɛnɛn ma banbanci wale ɲuman kɛbaaw caman kun kɛlen ka t'u dogo yiritu dɔw kɔrɔ min ye Seware ale worodugu yan fan fɛ gosili dara olu ka moti kɔnɔna na ye gosili a y'a to banbanci wale ɲuman kɛbaaw u bololaminɛw u yɛrɛ caman n'u b'u ka wulikajɔ kɛ ni minɛn minnu ye u y'olu bɛɛ lajɛlen da walo k'olu bɛɛ lajɛlen kari Jean Élisée Daw ko ka foni tanu ta ka di armée maaw ma fala ye sandarekaw fɛ yen armée a n'a ka jɛkulu maaw a n'a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye irisilakaw ye k'u bɛna na ɲɔgɔn bɔ k'u kunda Kayiba Jabate kan Kayi bi kɔnɔna fala ye tɛmɛsira yɛrɛ tɛ yen k'a sababu kɛ citerne ye tɛmɛsira tɛ yen k'a sababu kɛ donta mɔbiliw ye tɛmɛsira tɛ yen k'a sababu kɛ mɔbili misɛnninw ye maaw b'u dɛndɛn ka na de ka taa tɛmɛ keɲɛba ninnu fɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa tɛmɛ min ye Bafulabe fɛ yaasa ka se ka na nka min ye kamiyɔnba dɔw ye olu tɛ se k'o sigi sen kelen kan o la sa min ye Seydou Nourou Ɲangi ye n'ale ye chambre de commerce président ye olu ni finitigilakaw ni douanelakaw ye lajɛ belebeleba kɛ Kayi kɔnɔna na kunungo ko k'a yira mobilitigiw la escorte bɛna wuli fala ye ni escorte wulila maa tɛ wuli ka taa tuguni k'i bɛ taa don a kɔnɔna na dɛ walima ka bɔ k'i bɛ bin fara ka taa yɔrɔ la o tɛ ɲɛ a ko la walima ka bɔ bin kɔnɔ ko sabula a sera e ma k'i bɛ don ayi n'i b'a fɛ ka don i bɛ t'i nun dun bɔ fo Kayikaw fɛ yen walima i bɛna i jɔ Sandare a bɛ dɛndɛn cogo min u y'o ɲɛf'u ɲɛna sɔrɔdasiw bɛna baara kɛ cogo min u y'o ɲɛf'u ye sabula armée ka laɲini ye min ye minɛn minnu fana tonnen don fo Diboli fo min ye wɔlɔfɔw fɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka salo ka na cogo min na baara in kɔni u m'a daminɛ don fɔ maa ye nka labɛnw bɛ ka kɛ yaasa minɛn kun fɔlɔ bɛ se ka na cogo min Kayi sira ale lakana baaraw olu bɛ sen na
ka kɛ ni armée ale kunnafoniya minnu di an ma kunungo min ye chef d'état-major ale ka kibaruyaw la halisa lakanako hukumu kɔnɔna fala ye mara kamabɔli ministre n'o ye général Kulubali ye Isa Ousmane Kulubali général de brigade ale ni ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakanako la général de division Dawudu Ali Mohamedine olu ni dugutigilakaw kabilatigilakaw ani laadatigiw ye ɲɔgɔn ye kunungo fala ye laɲini ye mun ye min ye olu sen bɛ se ka don cogo min na kibaruya sanumanw dili la wolomasiri tabaw ma baara ka se ka kɛ bɛn ni kiriya u ka se ka sinsin basigi ni lafiya u ka se ka sigi sen kan n'o y'a sɔrɔ minnu bɛ Bamakɔ ni Kulukoro fala ye olu tun bɛ minisiriso yɛrɛ so kɔnɔna na ye maa minnu fana bɛ marabolo kɔnɔna na u y'a sangalama ci bɔlɔlɔ sanfɛ a b'a fɔ min ma nanzarakan na ko video conférence k'a dasi a kun minisiri n'o ye Kulubalikɛ ye a y'a yira sa k'a fɔ ko bi ko taabolo kan ka falen dugutigilakaw kabilatigilakaw min ye maa mafalen minnu bɛ sigidaw kɔnɔna na u k'a dɔn sa k'a fɔ ko lakana kunfɔlɔ kibaruya diba ye olu ye u yɛrɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka kibaruya sanumanw di dugudenw bɛ se ka lakana cogo min dugu bɛ se ka lakana cogo min na dugutigi kɔ fala ye o baaraw de bɛ sen na min ye a ko tɔw bɛɛ lajɛlen ye sa ko na ɲɛf'u ye ko tɛ se ka fɔ anw sigilen ɲɛna han tɛna ka a kipimajima yɔrɔ ye sa wa nka minisiri kɔni ko u k'a bila u kunna k'a fɔ ko jɔyɔrɔ b'u la bi na han fɛɛrɛ ni dabaliw bɛna tigɛ fana yaasa lakana bɛ se ka sabati olu yɛrɛ ta fanfɛ Dawudu ale fana ye ɲɛfɔli kɛ sabula kɔsa in na min ye jamana ye gɛlɛya min sɔrɔ jamanakuntigi ye laɲiniba 16 min ta fala ye a bolofara dɔ ye nin ye min y'an ka sigidalamaw togodalamaw kabalakuntigiw ni musokuntigiw ni dugutigiw ni alimamiw k'an k'u bɛɛ lajɛlen jate kɔnɔna na lakana bɛ se ka sabati cogo min n'an bɔra Bamakɔ an bɛ taa Segu Sido Segu kɔnɔna na procureur min bɛ yen ale bataki bɔ kunungo fala ye k'a yira sa k'a fɔ ko tajiko min bɛ Segu k'a kuma sera a ma procureur n'o ye Mamadu Makan Sidibe a ko waleya in kɔnnen don fo ka s'a dan na o la sa Segu kɔnɔ ale b'a ɲini maaw fɛ maa o maa bɛ yen bi n'i bɛ ka taji feere yuruguyurugu ni fɛrɛ la i k'a jɔ wa ko ni maa minɛna na fala ye 1,10 don han wa i bɛ bila kaso la fana donc sisan procureur ale kɔni ni bataki in bɔ sa k'a yira maaw la k'a fɔ ko Segu kɔnɔna na k'u k'u hakili t'u yɛrɛ la halisa Segukaw fɛ yen conseil régional olu ye maa sugandi maa min n'olu bɛna jɛ ka baara kɛ yaasa a tigi bɛ se cogo min na k'a jɔyɔrɔ ta conseil régional kɔnɔna na Segu fala ye o maa tɛ maa wɛrɛ ye o ye Abdramane Zakaria Traoré ye fala ye sɛnɛ hɔrɔn a tigi de ye nin Segu min ye sɛnɛkɛlaw u ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye k'u cɛsiri u yɛrɛ ye min ye sɛnɛ bɛ se ka don ba la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni fɛɛrɛw ɲɛnamaw ye ka kɛ ni waati yɛlɛma fɛɛrɛw ye ale b'o baara de kɛ Abdramane Zakaria Traoré a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ min yɛrɛ sigilen don ni o ye baara kɛ san 2026 san 2030 ma o jɔnjɔn tabaw ye ale ye a ye baaraba minnu kɛ o bɛ taa kanu na kosɛbɛ a n'a ye wulikajɔ minnu kɛ an bɛ se ka sɛnɛ hɔrɔn don ba la cogo min na an ka sɛnɛfɛnw k'an nafa ka tila ka maa wɛrɛw nafa a ne yɛrɛ ka ko faamuya cogo n'a ka baara kɛcogo ka se ka se sɔrɔ kɛnɛw kɔnɔna na fala ye o y'a to conseil régional maaw ye a sugandilen min filɛ nin ye min ye Traoré ye a kan ka n'u dɛmɛ u ka baara la sɛnɛko ta na sira fɛ bilasirako ta na sira fɛ min ye ɲɛfɔliw ye Segu mara yɛrɛ kɔnɔna na maa bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko bolokɔni silen filɛ maa min man nin fala ye ko k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula a ye baara kɛ yanni bi cɛ ka se ka nin jɔyɔrɔ in k'o sɔrɔ an bɛ dugawu k'a ye ala k'a ko nɔgɔya a bolo n'an bɔra yen an bɛ taa Bafo kan kɔnɔna na fala ye an bɛ min fɔ mɔgɔw ye fɔlɔ Bafo kan a ɲɛmaaba o ye colonel Gawusu So ye Gawusu So fana bolofaraw de b'ale bolo minnu bɛ maaw kalan Bafo kalanso kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko rekiriw olu ka bolofara bɛ maa min bolo kalanko ta na sira fɛ o ye commandant Dominique Kɔnɛ ye Dominique Kɔnɛ ale ka fa de fɛ sa ko a nana ye k'a fɔ denmisɛn minnu donna n'o ye dongo 7 ye faso ka cakɛ baarakɛlaw la fala ye k'olu dɔw tun ye ŋaniya ɲini k'a fɔ ko komi seliba sera k'u bɛ taa seliba kɛ ɲɛmaw ma jaabi d'u ma k'a fɔ awɔ u m'a fɔ ma ko ayi nka kalan sariya ye min ye yen n'aw donna n'a ye kalo 3 kɛ u bɛ tile 15 lafiya da aw ma nka yaasa sen ta ka kɛ ka ɲɛ kalan ɲɛmaw y'a f'u ɲɛna u k'a to n'u ye kalo 5 kɛ u bɛ tile 15 kɛ ɲɔgɔn dan na u bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka na n'u ka bɔli labɛn yan'o cɛ sa
ko nin ko in nana sigi sen kan ninnu kɔni filɛ nin sa ka walan cɛ ka taa o la waleya in kɛlen kalanso ɲɛma ale y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɔli filɛ nin ka taa nin ye k'u ye ɲɛmaa minnu bɛ yen u y'olu sɔsɔ han u ye kalan kɛcogo min bɛ kɛ bafo kan kɔnɔna na u y'o sɔsɔ baara minnu bɛ ka kɛ bi ni bɛɛ lajɛlen kan ka o bonya k'u y'o fana sɔsɔ o la sa ko olu kɔni maa 40 a bɛɛ lajɛlen ye cɛ ye k'olu kɔni gɛnna ka bɔ bafo kan kɔnɔna na pewu u tɛ se ka don tuguni n'ala sɔnna a ma don nataw la min mana bɔ a ko la an na o da maaw olu tulo kan an bɛ t'e fan fɛ yanni an ka don jamana kɔnɔ kibaruya tɔw la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la fala ye jamana kɔnɔna kibaruyaw la samiya doncogo o baara daminɛw bɛ ka kɛ yorosokaw fɛ yen nka sanji i n'a fɔ san dɔw la a bɛ jigin cogo min na warawara fala ye mɛ kalo banna k'a sɔrɔ maaw ɲɛ bɛ sanji min fɛ u m'o sɔrɔ koyi sɛnɛ kunfɔlɔw kɛra dɔw ye kɔɔri fili ka ban ka taa min ye se kaba ma u bolo mɛ kalo bɛ taa fori tuma min na fala ye o b'a sɔrɔ ninnu bɔra dugu la nka ji ma na dugudenw kɔni sigilen don sa k'a lajɛ u na angɛrɛ kura k'o don a la tuguni k'u labɛn kura ye ka dugawu kɛ sa jabaru masa ka se ka ji jigin cogo min na yorosokaw olu fɛ yen min ye dɛfuko hukumu kɔnɔna na Bankas marabolo la Baɲangara région kɔnɔna na fala ye kapu min bɛ yen ko kalanden minnu bɛ yen n'olu kan ka dɛfu kɛ sa 1376 min ye maa minnu bɛ yen n'olu y'a kɛ siɲɛ caman n'u ma ɲɛ sɔrɔ a la olu ye maa 67 n'o ye candidat libre ye o la sa maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu kan ka kɛ a normalement la sa n'olu yɛrɛ ye kalandenw ye minnu bɛ taa don o don kalanyɔrɔ la fala ye maa 104 o ma ye han kabini ntɛnɛn ɲɔgɔn da daminɛna an ɲɛ t'olu la fɔlɔ maa caman bɛ k'i ta fɔ a la ko dɔw ta bɛ se ka kɛ kabi san daminɛna u ma na walima u ye cololi kɛ walima degun fɛ u ye kɛnɛ bila nka min ye Bankas ye nin tɛ laada y'u fɛ sabula ka denmisɛnw bɛ taa kalanyɔrɔ la ɲɛmɔgɔw kɔni ko sa ko nin kɔni kɛra n'o tɛ basigi o bɛ yen lakana bɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kitakaw fɛ yen maa 9,930 o de kan ka ɲɔgɔn dan kɛ 4,790 o ye musolakaw ye olu bɛ ɲɔgɔn dan na kitakaw fɛ yen min ye baara kɔni ye sa ko k'a daminɛ cogo ɲɛna kabini ntɛnɛn don ɲɛmaaw yɛrɛ ye munumunu saalo kɛ ka taa kalanso ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ ka welelima da kalandenw ma ani u kɔlɔsibaw sariya minnu fɔra k'u ka olu bonya yaasa kalanda ɲɔgɔn dan bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min Baɲangara Koro Bankas olu kɔnɔna na yirala sa k'a fɔ ko taji kɔni sɔngɔ k'a yɛlɛlen don bi kosɛbɛ fala ye litiri 1 300 walima 500 ni m'o bɔ i t'a sɔrɔ juin kalo in na lakɔlɔsilikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko yɛrɛ taara yɛlɛma ka kɛ 400 ye dɔw yɛrɛ ta yɛlɛmana ka kɛ taji n'o ye essence ye ale kɛra 140 yɔrɔ dɔw la nin degun minnu filɛ nin ye a kɛlen don ka kɔlɔlɔba de wuli bi fala ye baarakɛla caman tɛ se ka taa ka baara la sanni feere tigilamaw ni bolola yɛlɛmanaw caman olu degunnen don min ye taji yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛ ko in senfɛ sa a yɛrɛ ko marabolo min ta ka jugu ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta ye o ye Segu San ani Moti ye fala ye k'olu kɔni t'a dɔn u b'u komi u b'u jami taji bi dugu kɔnɔ nka a bi dɛndɛn ka feere maa minnu fɛ a ɲininu fɛ sa ko n'u ye u ka n'u jata dɛ k'u kana ni daluya ye o daluya bɛ sɔrɔ cogo di Segu bi n'i ma 600 700 bɔ i tɛ litiri sɔrɔ wa yɛrɛ ye kunnajalen ye bidon 20 30 n'o ye 20 litiri ye k'o de bɛ ka ɲini Motikaw fɛ yen olu kɔni ko sa ko maaw yɛrɛ ye baara bila saw sabula u ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɛ ka se ka mago ɲɛ min ye yɔrɔ caman na bi jɛgɛw bɛ ka toli minɛnw bɛ ka tiɲɛ baaraw bɛ ka tiɲɛ min ye maa caman ye dugu kɔnɔnaw la bi denmisɛnninw kɔni ye baara bila kosɛbɛ ko fo fɛɛrɛ jɔnjɔn ka ɲini yaasa min ye tajiko bɛ se ka ban cogo min n'o tɛ Motikaw kɔni ko jɛgɛ kɛnɛ k'an bɛ fama a ma dɛ n'an bɔr'o la halisa tajiko gɛlɛya kelen na fala ye San ni Segu
min ye u ka duguden tɔnw ye olu kun ye wuli ka jɔ kɛ sa k'u bɛ tajiko in kɔn nka a ma se ka ɲɛ sɔrɔ koyi ko ɲɛmaw y'a f'u ɲɛna ko n'Ala y'u ci ko k'a fɔ k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka maaw lamuruti ko u n'u sɔrɔ u ɲɛ ko sabula u ma yamaruya o la sa maa minnu bɛ yen n'olu ye tɔnjɛkulu fasodenw ka tɔnjɛkulu ɲɛmaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali b'olu yɛrɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la société civile ɲɛmaw k'u na wuli ka ɲɛsin ɲɛmaw ma yaasa ka se k'a yir'u k'a fɔ bi taji Segu Falaye 500 o y'i kunna jalen ye koyi n'o tɛ 700 i bɛ litiri san o la maa wɛrɛw fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sangaw fɛ yen yɛrɛ ta kun ka fisa kunba waati dɔ la nka nin waati laban in na a gɛlɛyalen don segukaw ka jɔrɔ n'a ye min ye Falaye Segu kɛrɛfɛla o la dugumuso fɛn bɛ taji bɛ sɔrɔ nka a tɛ sɔrɔ Segu dugu yɛrɛ de kɔnɔ n tɛ san sɔngɔ o de bɛ Segu ta ka bi wa degun barika ka bonya kosɛbɛ o la sa ko hali procureur ye sɛbɛn min bɔ nin ye Falaye ko n'o sɛbɛn fana tora senna maa kelen-kelennin minnu bɛ k'a feere ko n'olu y'a dabila ko a tɔ bɛ kɛ ko Segu bɛ kɛ taji ntan ye dɛ ko sabula procureur mana wuli ka don a ko la minnu bɛ k'a feere maaw na to k'u sigi ko n'a ma ɲɛ min kɔ o kana ni taji o la sa bɛɛ ka se ka taji ale sɔrɔ kajolokaw fɛ yen maa dɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ dugukoloko kɛlɛ la Falaye min ye du 2 don waleya in kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen u ka dugu min n'o ye Katon ye Katon commune ale bɛ Jamutɛnɛ commune fɛ Jumatɛnɛ commune fɛ Kajolo yɛrɛ cercle kɔnɔna na kibaruyaw sɔrɔla cogo min na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko maa kɔni dɔw joginna kosɛbɛ olu ta ka taa n'olu ye Kajolo dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ ka furakɛli bɛ ka kɛ olu la nka min ye maa kelen ye o fatura waleya in ale senfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna sa yaasa ka se ka ko in bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan n'an tilara Mali kɔnɔna na Falaye maliden minnu bɛ kɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Georgia min ye Atlanta kɔnɔna na an tun y'a fɔ yan olu tun ye don belebeleba 2 cɛ sigi sen kan Mahamadu Balo ale de kun ye o denfa ye ani tanti Ara Aramata Sise docteur olu de kɔni ye baabu ninnu sigi sen kan sa don in Falaye fɛn 2 kun don u bɛ graduation min kɛ san o san u ka denmisɛnninw ye o kɛra kalo tile 30 tile 31 u y'o kɛ sa u ka soirée gala ye gala in ye semaine de l'étudiant olu sa étudiant minnu bɛ États-Unis u bɛɛ de nana sa ka na a ko denfaya tun bɛ maa min bolo n'o o ye Balo ye ale ye laseli min k'a kɛnɛ kan conférence la an ka jɛ ka o lamɛn. A nisɔndiyalen don bi ka Atlanta yɛrɛ Georgia yɛrɛ choisi ka na ni événement kɛ yan o y'anw wasa o y'anw yafa donc Mohamed ka kuma kɔfɛ Mohamed Ag ani président Kone yɛrɛ ka kuma fɔ awɔ kumaba tɛ dɛ olu yɛrɛ y'a bɛɛ fɔ mais an ye expérience mun sɔrɔ an bɛ se ka dɔɔni fɔ o la tout d'abord mɔgɔ minnu y'u ka billet ta ka na mobiliw fɛ ka na bateaux fɛ ka na sow fɛ an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an kɔrɔw bɛ yan nɔ n'o ye Bakari Sangare de Memphis Idriss bi yan Limam Idriss fana bɛ yan nɔ vraiment a ka eno don an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nani na vraiment n'i b'i ka ko la n'i ye maakɔrɔba ye ɲɛfɛ a b'i hakili sigi ne yɛrɛ ka kɔrɔmuso bi yan nɔ docteur Aramata an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nani na depuis a y'a fɔ k'a ye docteur choisi depuis an fɔra ko docteur choisi comme marraine a ne ko n k'a bannen o ye ice cream kari n'i ye ceri da k'a da sila kɛ o b'a ja ka taa fɛ o b'a ci ko docteur Cissé bi yan kaban n ko y'a bɛɛ bannen vraiment n b'aw fɔ k'a waleɲuman dɔn conseil mun bɛ ne fɔ ka d'aw ma Agi y'a bɛɛ fɔ ka ban étudier aux États-Unis ici ça demande du courage ni de l'argent parce que déjà mɔgɔ caman wari dara mɔgɔ caman kana kalan kɛ yan nɔ o dɛsɛra o ma se ka kalan kɛ vraiment n b'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn a ye courage ta mɔgɔ minnu bɛna aw kɔfɛ nɔ a y'a essayer ka courage d'u ma parce que a ma nɔgɔya anw tilala ça fait 13 ans maintenant moi j'ai fini avec mon master donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na n'o bɛ na a ye courage d'u ma a ka conseil d'u ma anw ka waati an kun bɛ décourager de k'an kana kalan kɛ k'an ka baara dɔrɔn kɛ vraiment an nana sɔrɔ aw ka waati la aw ye association yɛrɛ sigi o yɛrɛ ye koba ye fɔlɔ vraiment n b'aw fo k'a waleɲuman dɔn vraiment courage surtout kadi minnu bɛna a y'u encourager u ka taa école la u ka taa école la a kana f'u ye a y'u encourager k'a fɔ c'est-à-dire yan nɔ école a y'a jira u la k'u bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ aw b'a la k'a kɛ cogo min na c'est-à-dire a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na fana
parce que dɔw bɛ yen u bɛ na u t'a dɔn kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o ma cogo min na souvent e bɛ université la e bɛ se ka tɛ classe dɔw ta collège dɔw la pour que a bɛ se ka nɔgɔya i ma cogo min na UNICEF ninnu ni fɛn ninnu a y'u bila dans ce sens parce que fɛn bɛɛ wariko ye yan nɔ mais a bɛ se ka nɔgɔya u ma cogo o cogo a bɛ a ka cadeau a b'u bila dans ce sens maa fu ti baara kɛ dɛ n'i nana ni jamana in kan jamana ma nɔgɔ e bɛ baara kɛ jamana kan mais i k'i jija i nana mun kama i k'o mission fana kɛ k'o ban n'o ye kalan ye vraiment n'aw tilala fana foyi t'a ka jamana kan dɛ a ka jamana est en chantier a b'a hakili to a ka jamana fana na a tɛna fɔ kuma bɛɛ k'a ka taa sigi mais a ye projets établi a ka jamanaw na pour k'a ka Maliba bɛ se ka développer cogo min na vraiment n tɛ fɛ ka kuma jɛya kumaba ka ca vraiment n b'aw fo k'a waleɲuman dɔn o de kun don a fɔ a ye sɔgɔmada in na hakɛto bɛ nin ka salamu wasali. fala nin kɛnɛ in kan min ye Aramata Sise docteur Tansiyara ale fana ye kuma ta koyi a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin kalanden ninnu ma sugandili la i b'a dɔn k'a fɔ ale ka kow sinsinnen don an ka kanw olu yiriwali ko kan sen min ye don in ye n y'a f'i ɲɛna cogo min don 2 tun don graduation in ale de kɛra fɔlɔ ni o ye kalanden minnu bɛ yen k'olu ka jɔnjɔnw d'u ma san kuncɛliko hukumu kɔnɔna na ka dugawu don kɛ sa san wɛrɛ ta bɛ se ka ɲɛ cogo min na u bolo yanni sufɛ u ka taa min ye étudiants olu ka don hukumu kɔnɔna na sabula baara 2 kun don fɔlɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na ale kɛra kalo tile 30 min ye 2nan ye sa u y'o sigi sen kan kalo tile 31 yen fana balo a ye kuma ta ka laseli dɔ kɛ an ka jɛ k'o fana lamɛn. À travers son leadership, donc vraiment apprécié pour le président Balo. Assalamu alaikum. Vraiment, on est content de vous. On a des choses de graduation là. Vraiment, on est content de vous parce que maman. Tamane kwa mimi kaka wale imando mambo ya sisi kuna kwa kana usuna ambao pepo kaka wale imando anacheza baraka anachawe kama abifu doka ulipi amada mnanga kesi weekend la le professeur Yusuf Dabate vraiment aller de baraka de ça pour représenter on a pas ça nous fait professeur Yusuf Neti tele ka nga doanyo mebina nga doanyo fobi vraiment on va bonjour avec clé à savoir Abakar Aïdara avec un gano Tagatu Maïga Monsieur Simanga président d'honneur vraiment on lui doit que faut que on va pas faire une tentative de là-bas on va faire une série pour le canapé amu foko on a droit à 6 heures bien non nous era matai ale balaka dem so du choroma do amu polika era on temane ko ka boy mo wado fona de bona fo afrique kana kana graduation ka bo france ka ba kana graduation na amu polika à savoir docteur Idrissa Babia accueilli président Morodo l'ancien président professeur Youssouf Sobiano amu polika afudu Sobiano amu polika fanaye lórí kanu balanso amu polika étudiant fana nana fati jamolo amu foku wale mando les étudiants comment dire des États-Unis l'association des étudiants des États-Unis Obiano l'ancien président Al-Mansour, il est là aussi. Vraiment, nous avons fait puis on a fait une conférence l'ancien président du Memphis, Tennessee, Bakary Sangaré, congratulations. You did it again. My life is learning, permanent change. Congratulations for graduating.
kabini kunungo kɔnɔwarikaw ka faaba kɔnɔna n'o ye Abidjan ye jɛkulu minnu bɛ farafina ni olu bɛ kunnafonikow ɲɛnabɔ n'a fɔ Aki an fɛ yan sa olu bɛ baabu la baabu minnu ye tile fila baabu ye Gawusu Kulubali Mali tɔgɔla ale bɛ yen hakili jagabɔ fɛɛrɛ mun sigilen don bɔlɔlɔ sanfɛ n'a fɔ ma ko intelligence artificielle ani bɔlɔlɔ sɔrɔ kibaruyaw fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo di ka se ka mago ɲɛ ni jamanadenw ye farafina minnu bɛ nanzarakan fɔ sa olu ka jɛkuluba kɛlen don k'o sigi sen kan kɔdiwarikaw fɛ yen Mali ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye ale ni jamana wɛrɛ maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya sa yirala k'a fɔ sa ko maa ma falenba minnu fana bɛ yen n'olu bɛ subahana mansin ninnu bɛɛ lajɛlen dɔn kosɛbɛ ani bɔlɔlɔ sira yɛrɛ matarafa kosɛbɛ olu fana bɛ yen ka taa fara sa Google ɲɛma Meta ale ni TikTok k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen tile fila baara in kɔfɛ sa u kan ka bɛnkan sigi sen kan bɛnkan b'a to jamana ninnu bɛ se ka fɛɛrɛw sɔrɔ cogo min na min ye nin bɔlɔlɔ sira ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ka bɛnkan sɔrɔ yaasa u bɛ se ka labɛnni min k'u la min ye lakɔlɔsili bɛ se ka fara u bolodala ka o sigi sen kan Abidjan baara bɛna kuncɛ ni labɛn min ye ani laɲini min ye k'o bɛna tila ka da maaw tulo kan sini ni Ala sɔnna a ma Aki ale ɲɛmaaba n'o ye Gawusu Kulubali ye ale bɛ kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ lakanako kunna n'o ye Dawudu Ali Mohamedine ye a n'a jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye Mahamadu Sana ye ka bɔ Burkinakaw fɛ olu ye ɲɔgɔn ye kunungo ale ka minisiriso kɔnɔna na baara ninnu ye tali kɛ min na sa o ye ka hakili jagabɔ kɛ fɔlɔ u fila so datugulen fila de la n'a bɛ fɔ ma ko huis clos o kɔfɛ sa u dɛmɛbaaw n'u kɛrɛfɛmaaw baarakɛlaw u n'olu fana sigira ka masala o masala de senfɛ sa min ye Sana ye ale y'a yira sa Burkinakaw ka jamana kɔnɔ lakana minisiri a y'a yira kunnafonidilaw la ko baabu ye tali kɛ min na o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye an ka jamanaw lakana ko bɛ se ka sigi sen kan i n'a fɔ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na sa laɲini kɛra laɲini b'a to sa waleya nigɛlɛya waleya ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min na ani bamajan walew bɛ se ka kunbɛn cogo min na dugu kɔnɔnaw la ani togodaw olu bɛɛ lajɛlen lakana bɛ se ka sabati cogo min na bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na hali bi u y'u sinsin min kan sa o ye maanifinw ka taa ni ka segin ye pɔsiw la degun minnu bɛ da u kan Burkinakaw kɔni ko k'olu ye baara daminɛ ka ban yaasa ka se k'a ko sigi sen kan sabula bi falaye n'i donna mobili kɔnɔ n'i bɔra Burkina n'i sera Mali la i bɛ 400 de sara maliyɛn minnu yɛrɛ b'a kɔnɔ hali ni carte b'i bolo i bɛ 400 sara fana o fɛn min filɛ senna nin ye k'o ye degun ye k'o kan ka dabila pewu u bɛna fɛɛrɛ sigi o de la Burkinakaw kɔni kun ka pɔsiw kun ka ca kosɛbɛ kɔsa in na olu ye caman bɔ u taw la yaasa maaw bɛ se ka lafiya cogo min ka fɛɛrɛ dɔ fana sigi bɔlɔlɔ sira fɛ maaw bɛ se ka kɔnni kɛ cogo min nin baabu min fɛlen filɛ nin ye k'a tɛna da Mali ni Burkina ma dɛ Niger fana sen b'a la sabula jamana saba in fu jamanadenw AES sigikun ye olu minnu ye olu bɛ se ka lafiya cogo min ka ka segi olu bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na hijitalaw kɛnyɛrɛye ta dɔw kɔni sera Bamakɔ ka ban Falaye nka gouvernement ta o kun fɔlɔ kan ka don bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔna na yan labɛnw kɛra cogo di Makankaw fɛ yen ale ni Jedakaw fɛ yen yaasa u ka se ka segin ka na Bamakɔ an bɛ Ibrahim Jawara sɔrɔ nin waati in na Makankaw olu fɛ yen. An balima asilamɛw assalamu alaikum bi ye taarata ye le 2 juin 2026 alhamdulilahi an bɛ Maka an balimaw an ka premier vol u bɛ labɛn na nin waati in na ka bɔ hôtel la ka taa Jidda ka segin ka taa Bamakɔ an balima silamɛw alhamdulilahi rabbil alamin o kuma bi taarata doyaba in na le 2 juin fitirida fɛ fitiri waati an balimaw 18h waati bisi filɛ a b'a la ka mɔgɔw ta ka bɔ ni hôtel la premier vol mɔgɔw don u bɛ taa Jidda n'u sera Jidda avion bɛna wuli 3h du matin Saudiya air la k'i kunda ka taa Mali la inshallah n'Ala ma baasi kɛ sɔgɔmada fɛ 7h waati 7h 8h inshallah avion fɔlɔ gouvernement ka vol fɔlɔ bɛ se Mali la sini araba 7h 8h inshallahu. Alhamdulillah rabbil alamin an nana gouvernement ka bolo kan vraiment alhamdulillah an ɲuman nana an ye premier vol ye an bɔra Bamakɔ le 5 maintenant alhamdulillah mashallah an bɛ ka segin bi vraiment alhamdulillah fɛn bɛɛ ɲɛna an ɲuman bɛna segin an ye dugawu kɛ jamana ye a ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen vraiment alhamdulillah rabbil alamin an ɲuman bɛna segin bi n'Ala sɔnna inshallah ka taa Bamakɔ ɲuman sɔrɔ inshallah. An balimaw n'a y'a jateminɛ premier vol ale wulila ka bɔ Mali la le 5 mai kalo tile 5 don a b'a la ka segin bi le 2 juin donc o b'a yira na k'a fɔ kalo kelen ma dafa dɔɔni b'a jɛ an balima silamɛw. An bɛ kalo sara daga an bɛ bi dɔɔni di anw na an natɔ an ko maliyɛnw ma k'u ka dugawu kɛ an ye an fana bɛ dugawu kɛ o ye Ala y'a kɛ an bɔra hɛrɛ la Mali la ka na an se yan fana hɛrɛ la bon bi
segini fana daminɛna bi don in na ni Ala taala fana le de bi wulada in na bɔli fɔlɔ mɔgɔw bɛna bɔ yan kɔfɛ a bɛ tugu ɲɔgɔn nɔfɛ le 8 bɛ taa se wagati min na a b'a sɔrɔ gouvernement ka bɔli bɛɛ taga ni Ala ka jɛ ye donc an bɛ Ala deli minnu bɛ wulila Ala ka se n'o ɲuman ye minnu fana bɛ kɔ Ala ka se n'o ɲuman ye. O la sa maliyɛnw seginni nin y'a daminɛ ni alihamudulilayi don o don sa vol bɛ yen nɔ fo ka taa ban k'a daminɛ vol 1 na ka taa bila fo vol 6 la a bɛɛ bɛna tugutugu ɲɔgɔn kɔ an balima silamɛw k'u kunda ka taa Mali la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka se n'o bɛɛ ɲuman ye alihamudulilayi rabil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. An ye bato kɛ k'a ɲɛ gouvernement mɔgɔw ka baara ɲɛna yɛrɛ de baara ɲɛna alhamdulillahi baara ɲɛna an bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala ka jamana basigi ka jamana kolosuma an bɛ Ala fo k'a barikada masa min an bɔ Mali la ka na an ɲuman ye nin dugu barikalen na an bɛ Ala fo k'a barikada alhamdulillahi ka Ala fo k'an choisi parmi tant de personnes an bɛ Ala fo k'a barikada a barika Ala ye. Alhamdulillah o kuma an balima maliyɛnw aw minnu bɛ k'a fɔ n'aw ka mɔgɔw na premier vol la le 5 mai premier vol gouvernement ko dɛ gouvernement ka premier vol aw bɛ se k'aw labɛn sini a k'u niyɔrɔ faga tilafana kan ayiwa daraka kɔni u b'a sɔrɔ o banna nka tilafana kɔni sini araba a k'u niyɔrɔ faga o kan inshallahu u bɛ jɛ a bɛ t'o dun yen anw bɛ yan a b'anw ta ci ka na Orange Money fɛ a mana kɛ tigɛtigɛna ye walima fako ye walima zamɛ a k'anw ta bila ka na Orange Money fɛ anw bɛ yan fɔlɔ inshallahu. Awa sogo ma ban seli sogo tɔ ma ban n'Ala sɔnna ma o tɔ bɛ yen n'Ala sɔnna an ye weleli kɛ u ko ko mun ka d'an ye an famana mun ma n'o ye to gangɛnɛma ye n'Ala sɔnna ma k'an bɛ t'o sɔrɔ yen inshallah ma i Jawara inshallah Jawara. Docteur Abdul Fattah Sise délégué général a y'a ɲini déléguéw fɛ déléguéw bɛɛ ka to yan fɔlɔ hijidenw ka segin ka da ka hijidenw de y'an ka dunanw ye o kuma délégué bɛɛ ka to yan fɔlɔ an balimaw fo 6e vol la hijidenw ka taa an b'o sigi la nin waati n'an balima silamɛw yan nɔ an b'aw fo ni ka waleɲuman dɔn Ibrahim Jawara ka bɔ Maka an ka hôtel da la premier vol bɛ ka wuli k'a kunda ka taa Jidda aéroport la inshallah avion bɛna wuli 3h du matin Saudiya air la jate la a kan ka se Mali la 7h 8h kɔni kan ka sɔrɔ avion sera Mali la sini araba inshallahu. Ne jamanakuntigi kura ale ye munumunu salo kɛ kunu ni kuna sini ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa Nizeriyakaw fɛ yen Romuald Wagdami a bɔlen kɔ sa kunu tile kɔnɔna na a taara Niger a bɔlen Niger a ka sɔrɔ ka taa Wagadugukaw olu fɛ yen a kunbɛra fan fila bɛɛ lajɛlen na jamanakuntigiw fɛ kabini pankurunjigi kɛnɛ ninnu na an'u ka sɔrɔ ka taa ɲamasala sa u ka faamaso olu kɔnɔna na Burkina ta senfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye Ibrahim Traoré ye ani ale de ɲɔgɔn masala kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ u fila ka ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ ka taa min ye u ka faamasigiyɔrɔ la Kuluba ka se ka taa baara tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yen o kɔfɛ sa Romuald kɔni a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka segin ka taga min ye a yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na Lagoskaw fɛ yen a taalen yen ani Wagadugu kɔnɔna na fana min ye Bola Ahmed Tinubu a n'o masala la a y'a yira sa k'a fɔ ko ani Ibrahim Traoré fana masala ka taa fara Abdramane Chani kan k'u y'a bisimila bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na min ye balimaya sira min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ san caman bɔ k'o de sinsinna nin ko in kɔnɔna na yaasa ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma a ko ale hakilila tigɛlen don k'a fɔ n'u y'u fagaw fara ɲɔgɔn kan danaya ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na gɛlɛya foyi tɛ u tɛ se ka min wuli yiriwaliko ta nasira fɛ u bɛ se ka farafinna fana ka kelenya baarabaw k'olu sigi sen kan u bolo dilen ɲɔgɔn ma min ye Bamajɔlen ɲɔgɔn wale kɛlɛli k'o fana sinsin a ko hukumu kɔnɔna na Senegalikaw fɛ yen ta karilen don forobamugu la ye fala ye min ye Usumani Sonko ye kununko ale bɔra ka baro sigi belebeleba kɛ conférence de presse senfɛ sa wasabulon ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko nin y'a segilen ka na segili ka na politiki kɛnɛ kan u kan ka baara kɛ cogo min a ka parti kan ka sigi cogo min ani u ni Diomaye ka kow bɛ cogo min na nin waati in na a ko k'a taara Diomaye fɛ ani Diomaye y'a sigi ka kuma gouvernement sigiliko ta na sira fɛ Diomaye kungo k'u bɛ jɔyɔrɔ 7 d'u ma minisiriso kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko jɔyɔrɔ ko tɛ min ye Pastef ye ale de bɛ fanga la ale de ka wasaden ka taa ani fɛn ka kan min tɛ o ye ko Diomaye ko k'a b'a kɛ segin ye ale ko Diomaye ma
a bɛ segin ka taa kɔmasegi kɛ ni tɔndenw ye n'u ye min fɔ u n'a bila o da la a y'a yira sa k'a fɔ ko kɔmasegi kɔfɛ a ye président wele k'a fɔ a ye k'olu jɛra han k'u ti don gouvernement kɔnɔna na ko nka ko maaw b'a ɲɛna k'u bɛna motion de censure ta ka ɲɛsin Diomaye ka fanga ma wa k'olu tɛna n'o kɛ fala ye olu tɛna o kɛ nka u kɔni bɛ min fɔ a ye n'a ma s'u ma u tɛ s'a ma nka a k'a bila a kunna kɔni k'a fɔ wasabulon kɔnɔna na PASTEF de ka wasaden ka ca 133 165 kan wa min ye Diomaye ye a ka wasaden kelen o tɛ wasabulon kɔnɔna na k'a k'o fana bila a kunna sisan kɔni ko fanga tilalen don fila ye nanzarakan na u b'a fɔ cogo min na cohabitation Ousmane Sonko ko o de bɛ senna bi Senegalikaw fɛ yen ko politique fɛɛrɛ ni politique jɔyɔrɔ ni politique kow kɛcogo k'olu n'u ka ko kɛ o taacogo la ko gouvernement bɛ k'a fɔ ko technocrate don Sonko ko technocrate ko ale yɛrɛ ye technocrate ye sabula ko olu donna politique hukumu de kɔnɔ ko n tɛ ko mɔgɔ minnu tun bɛ gouvernement ko ye technocrate ye an bɛ dugawu kɛ fala ye u kana kɔlɔlɔ wɛrɛ foyi wuli ye nka a y'a yira sa ko a ka tɔn ka congrès ba o ye nin sibiri nata in ye juin kalo tile 6 k'u kan ka o congrès baaraw kɛ k'a b'a ɲini a ka tɔndenw fɛ u ka bɔ ka caya kosɛbɛ ka t'o kɛnɛ kan benenkaw fɛ yen an bɔra k'o kuma fɔ sisan u ka jamanakuntigi ale ye munumunu salo kɛ IES jamanaw kɔnɔna fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger ani Burkina maa caman bɛ ka ɲininkali kɛ bi nin kɛkun ye mun ye yalama Benin bɛna sɔ gɛrɛ ninnu na de wa maaw kɔni y'a yira ka ban kɔni ni maa min sigira ka kuma fala ye a ka gɛlɛ i ka bɔforola kuma fɔ o ma sabula kuma ɲɔgɔnya b'a ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna ni basigi ye wa min ye ko in ye ko nafa min bɛna sɔrɔ a la ni Niger ka ni Benin sera ka ɲɔgɔn faamu ka daw yɛlɛ min ye ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye o nafa ka bon kosɛbɛ sabula IES jamana caman bɛ yen bi ale ni duguden caman bɛ yen bi olu ka taa ni ka seginw bɛ kɛ dugumana de fɛ pankuru se tɛ bɛɛ lajɛlen nin waati in na min ye président in ye k'a ye hakilimayaba kɛ nka don nataw ko olu dɔrɔn bɛ se ka waati tiɲɛ di maaw bɛɛ lajɛlen ma Libikaw ka pétrole bɔyɔrɔ maaw y'a yira sa k'a fɔ ko mai kalo kɔnɔna na k'olu ka tɔnɔ taara kɛ miliyari 4 ye dollar la u kun famana ka o sɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo kelen kɔni y'a to sera ka baara caman sigi sen kan sisan u bɛna n'a lajɛ wari min bɛ se ka jamanadenw nafa cogo min na ni ka se ka yiriwali baaraw kɛ k'olu sigi sen kan kunungo Faransikaw ka jamanakuntigi ale n'u ka ndolatila minnu kan ka taa coupe du monde na n'o ye u ka équipe nationale ye olu ye tilelafana dun kɛ Clairefontaine-kaw fɛ yen a y'a ɲini u fɛ sa k'u cɛsiri k'u jija coupe du monde u n'a ka segin ka na Faransi ale kɔnɔna na Ukraine dugu faaba n'o ye Kiev ye kunungo min ye Irisilakaw ye k'u ye bɔmu caman fili n'o ye misiliw ye maa 13 o de fatura ko in senfɛ maa caman o joginnen don min ye Ukraine kɔni ale bɛ ka welemada kɛ États-Unis bɛ se ka na a dɛmɛ cogo min na farafinna RDC jamanaw min ye farafinna kɛɲɛ ka jamanaw ye olu farala ɲɔgɔn kan sa Ebola ko bɛ se ka kunbɛn cogo min jamana 8 ye lajɛ kɛ kunun ni kunna sini ko u ka kɛnɛya minisiriw k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ Uganda ale ni RDC tɛmɛnen kɔ sa bana in kana se ka walankata ka taa fan wɛrɛ si fɛ kibaruyaw minnu bɛ kɔkan kibaruyaw ale bɛ olu kuncɛ Fédération Malienne de Football fala ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa k'olu tun ye laɲini kɛ k'a jira kongolɛkaw ka maa mafalen bɛ yen n'o ye dege karamɔgɔ ye Jean Florent Ibenge k'u kun y'o de sugandi ko nka ko waati min na ko u n'a ka ko bɛna kuncɛ fala ye ko cɛ ko k'ale ti se ko a ka somaw ko duko o kama k'a ti se fédération ko sa ko ni ale ma sɔrɔ k'u na maa wɛrɛ ɲini o ɲinini fana baaraw k'u bɛna olu daminɛ joona kunungo joliba ale kɛra ŋanaminɛŋanaw ka ŋana ye championnat national ale y'o kuncɛ a bɛ ɲɛmaya la nin waati in na joliba ale kun ye coupe du Mali fana ta sibiri tɛmɛnen o kɔrɔ sa coupe ni min ye championnat ye a fila bɛɛ lajɛlen bɛ joliba bolo an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn o kɔnɔna na an ka sabata sɛgɛw n'o ye aigle ye olu kan ka badenya ndolaci kɛ turkikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen u ka dugu min n'o ye Antalya ye ndolatana minnu kun welela sa 20 kɔ kun do fala ye ani waati na ko 21 o de sera kɛnɛ kan ye 21 de bɛ kɛnɛ kan ye maa minnu ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ sa o ye ndolatana 5 ye a fɔlɔ o ye Amari Traoré ye Amadou Dante min ye Mohamed Kamara Soumaïla Diabaté ani Lassina Sinagogo ko bɛɛ lajɛlen i ka nabaliya kun fɔ k'a sababuya kɛ dɔw ta ye u bɛ ka banaw ma nɔgɔya fɔlɔ dɔw ta ye olu man kɛnɛ nka dɔw fana ta u bɛ ka t'u ka sɛbɛnko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko ka dugawu kɛ sa min ye ndolata in kɔni ye ko n balima ye ndolata don Ala k'a kun fori cogo jira an na an b'an ka kibaruya kun cɛ ni min ye o man di Abdramane Niang fala ye Abdramane Niang ne tun t'a dɔn ko politiki mɔgɔ don sabula san 1992 san kalata min kɛra Mali kɔnɔ ni Alpha kɛra président ye administration territoriale la a papier bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɛnabɔ ale de fɛ o y'a sɔrɔ ale kalata sɛbɛn t'an fɛ yan donc Abdramane Niang ne y'a dɔn o de senfɛ administration territoriale la
a kun b'o baara de kɛ kosɛbɛ. Kɔsa in na de nana dɔn k'a fɔ ko a kun bɛ ADEMA la sabula min ye ADEMA yɛrɛ kɔnɔna na a tilara ka bɔ o fana na RPM sigilen ale taara RPM mɔgɔw nɔfɛ tɛnɛnkunka don maa min don maa ma falen no fala ye dɔɔni kɔni tiɲɛ yɛrɛ la baarakɛla yɛrɛ don sabula ni b'a dɔn ni hakili b'a la waati min na a kun k'a bɛ wasadenya ɲini a ma ka kɛ député président ye a ma se k'o sɔrɔ u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi ko haute cour de justice u y'a kɛ o de président ye wa a tor'o de fana kunna sa fo kana se a ka waati laban olu ma sabula haute cour de justice min nana falen sa sariya suguba kura kɔnɔna na ka taabolo d'a ma Abdramane Niang n yɛrɛ bɛ fama ma kuma min na o kun y'a minɛ waati dɔ la nka liberté provisoire kun dira a ma yaasa ka taa ka so a ka janajaw kan ka kɛ alamisa nata ye ni Ala sɔnna a ma o tɛ sini yɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ an bɛ bi taa an b'o jɔya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter